Sɔgɔmada in na kiiritigɛlaw y'u ka baaraw daminɛ ni dossier kunfɔlɔ min ye o de ye ko faux et usage de faux, d'escroquerie et d'abus de confiance. An ka to dun kana namara ni ŋanamu ani galontigɛ ni danaya tiɲɛ o dossier kunfɔlɔ bolila o kan. Maa fɔlɔ min tun bɛ baari la o de ye Bakari Jara ye. Maliden don min ka dossier tun bɛ senna kabini san 2017 n'a yɛrɛ tun datugulen don kabini o waati. San 10 kasoladon o de kɔni dila a ma. Faux et usage de faux, d'escroquerie et d'abus de confiance o dossier caman de bɛna kiiri sariya tigilamɔgɔw fɛ nin kalo in kɔnɔ. K'aw ladɔnniya ko maa 181 olu de nɔ minɛlen don minnu kan ka kiiri. Olu cɛla muso 15 b'o o la. Kiiriw sen fɛ dossier koloma wɛrɛw olu kiiriw bɛna kɛ foroba nafolo tiɲɛni kan i n'a fɔ Énergie du Mali, kɛrɛnkɛrɛnnenya la groupe ani taji minnu sanna ni taafani nafama ye o ko la. Bakari Togola ale fɛnɛ ka affaire o bɛ senna n'o ye Mali kɔri sɛnɛnaw olu ka ɲɛma ye fo ka taa se nafolo kasabi min tun n'a kun bilala covid minɛ sanni yɛrɛ okumu kɔnɔna na ani jamanakuntigi ale ka pankuru min yɛrɛ sanna ala ma hinɛ Ibrahima Boubacar Keita ale ka fanga waati la ani sɔrdasiw ka minɛn dɔw o sanni koɲɛw fo ka taa se SOMAGEP o n'a ɲɔgɔnna caman. Nunu ye dossier kolomaw ye da bɛna se minnu ma ni ka a maaw jalakilenw yɛrɛ kiri. O ni min ka kan o na jalatigɛ. Ko dasisi ale yɛrɛ daminɛna bi ntɛnɛdonya in na a bɛna to senna fo kalo 2. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.